Tarata Février kalo tile 17 san 2026 aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila Demes TV sanfɛ foli ani tanu u b'a kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka kɔkan kibaru ni wagati selen foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da gulo kɔ olu dɔw bɛ tali kɛ Niger jamana ɲɛmaa le général Abdramane Tchani ale bɔra ko kurani ka Faransi yɛrɛ jalaki kɛrɛnkɛrɛnnenya la Emmanuel Macron ka sababu yɛrɛ kɛ attaque min yɛrɛ kɛra Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na attaque min yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin Niger jamana aéroport ale n'u ka base militaire dɔ yɛrɛ ma général Abdramane Tchani a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bolo ko Faransi yɛrɛ bɛ fɛ ka continuer yɛrɛ de ka Niger jamana yɛrɛ coloniser i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la a kun ye Niger jamana yɛrɛ coloniser cogo min na février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 interview dɔ yɛrɛ la min yɛrɛ ye Niger jamana ɲɛmaa le général Abdramane Tchani ale y'i da don attaque in ko la ni ka walawalali caman yɛrɛ kɛ attaque ko in yɛrɛ la le général Abdramane Tchani ale yɛrɛ y'a ka nin interview yɛrɛ kɛ u ka jamana télévision yɛrɛ de la a ka interview ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ kɛra janvier kalo tile 28 ka dugu yɛrɛ cɛ janvier kalo tile 29 olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin u ka jamana pankurusoba yɛrɛ ma ale ni u ka jamana base militaire dɔ yɛrɛ ma général Abdramane Tchani yɛrɛ bolo ko maa minnu yɛrɛ ye Bamacɔli maa dɛmɛbaga ninnu yɛrɛ k'olu yɛrɛ CFA wari $300,000 yɛrɛ di Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka taa attaque yɛrɛ kɛ olu ka jamana kɔnɔna na cogo min na wa a dira Bamacɔli maa minnu yɛrɛ ma olu ka ca kosɛbɛ ka d'a kan Bamacɔli maa minnu yɛrɛ taara ni attaque yɛrɛ kɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ la olu yɛrɛ bɛ tali kɛ l'état islamique dans le grand Sahara ko fɛn min yɛrɛ Boko Haram mɔgɔw ye k'olu fana kun b'a kan fo ka taa se Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin ma ko ninnu yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin attaque ba yɛrɛ kɛ olu ka jamana kɔnɔ a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɛra ni Bamacɔli maa ninnu ka sponsor yɛrɛ walasa ka attaque Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ko kuma caman yɛrɛ de u bɛ ninnu yɛrɛ financer walasa u bɛ se ka Afrique jamanaw yɛrɛ bila lakanabaliya kɔnɔna na général Abdramane Tchani ale yɛrɛ walawalali caman yɛrɛ de kɛ attaque ko in yɛrɛ la a ye ɲɛfɔli caman yɛrɛ kɛ attaque ko in yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko attaque ninnu yɛrɛ senfɛ ko moto hakɛ min yɛrɛ kun b'a la k'o bɛ taga fo moto 40 o moto 40 ninnu yɛrɛ cɛma ko moto ta kun b'a la o kun ye Bamacɔli maa dɔw ka jɛkulu ta ye ni olu bɛ wele ko JINIM moto 10 ani mobili 1 fana kun b'a la o fana kun ye EGS maaw yɛrɛ ta ye ni olu fana ye Bamacɔli maaw ka jɛkulu dɔw yɛrɛ n'u bɛ wele fana ko état islamique dans le grand Sahara ko a moto 20 tɔ yɛrɛ k'o kun ye Boko Haram mɔgɔw yɛrɛ de ta ye le général Abdramane Tchani ale ye walawalali yɛrɛ kɛ CFA wari $300,000 yɛrɛ tilana cogo min yɛrɛ la Bamacɔli maa ninnu ka attaque ninnu yɛrɛ senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'u ye CFA wari $200,000 yɛrɛ ta ni ka o kɛ ka attaque ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲɛnabɔ wala CFA wari $100,000 tɔ yɛrɛ k'u y'o de di Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ ma minnu yɛrɛ taara attaque yɛrɛ kɛ Niger jamana kɔnɔ Niger jamana ɲɛmaa ale seginna ko kurani kan Emmanuel Macron ale ni Faransi yɛrɛ jamana yɛrɛ de jalaki ni attaque ko in yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bolo ko force spéciale maaw ale ni service français Macron ka jɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ ni ka nin attaque yɛrɛ kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana a y'a yira tuguni ko jamana wɛrɛ dɔw yɛrɛ fana sen kuma la jamana minnu yɛrɛ yiralen don k'a fɔ ko Afrique jamanaw de don a y'a yira k'a fɔ k'u ye attaque min yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin olu ka jamana pankurusoba yɛrɛ ma k'u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ko walasa ka lakanabaliya yɛrɛ de bila olu ka jamana kɔnɔna na wa ko attaque ninnu sababu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ de yɔrɔ sabula min ye Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale yɛrɛ bɛ fɛ ka Niger jamana ɲɛmaa ka fanga yɛrɛ de dafiri ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko olu ka jamana yɛrɛ bɛ fɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de ta min yɛrɛ ye Faransi jamana o yɛrɛ kɔni man di olu yɛrɛ sabula olu yɛrɛ de bɛ fɛ ka continuer ni ka Niger jamana yɛrɛ coloniser i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la u tun bɛ ka Niger jamana coloniser ale ni Afrique jamana dɔw yɛrɛ wa Emmanuel Macron k'a ɲɛ b'a la Niger jamana yɛrɛ bɛ k'a ka jamana fɛn caman yɛrɛ contrôler wa sirilen tɛ maa dɔw yɛrɛ fana la fɛn min yɛrɛ u ka sɔrɔ ko yɛrɛ fana u sirilen tɛ maa wɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a to Faransi jamana yɛrɛ ye ni attaque yɛrɛ kɛ walasa ka lakanabaliya yɛrɛ bila u ka jamana kɔnɔna na le général Abdramane Tchani y'a yira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ bɛ fɛ ka olu ka jamana yɛrɛ de coloniser wa ko Bamacɔli maaw ka menace fɛn fɛn yɛrɛ bɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen sababu yora Faransi jamana yɛrɛ la wa k'ali Bamacɔli minnu yɛrɛ fana bɛ AES jamana tɔw yɛrɛ kɔnɔna na ni olu bɛ tali kɛ Mali ale ni Burkina Faso yɛrɛ kan ko Faransi nɔ de bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la sabula ko kumaɲɔgɔn yɛrɛ de bɛ Faransi jamana ale n'o Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko Faransi de bɛ ka olu yɛrɛ fana financer walasa u bɛ se ka nin walejugu ninnu yɛrɛ kɛ ka d'a kan ni jamana saba ninnu yɛrɛ bɛɛ k'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ta wa fana u ka jamana fɛn caman yɛrɛ u yɛrɛ de bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen contrôler o yɛrɛ de ma diya Faransi o de kosɔn Faransi ale bɛ ka nin menace bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamana saba ninnu kɔnɔna na hakililajigi yɛrɛ la wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la min yɛrɛ ye Niger jamana ɲɛmaa le général Abdramane Tchani ale kun ye
Kɛlɛ dɔw yɛrɛ kɛ min n'a y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ kɛra olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko attaque bɛɛ lajɛlen sababu yɛrɛ bɔra Faransi jamana fo ka taa se Benin jamana ɲɛmaa Patrice Talon ale ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa min yɛrɛ Alassane Ouattara ko ninnu yɛrɛ de bɛnbɛn yɛrɛ kɛ walasa ka nin attaque kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko de kosɔn u ye attaque yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin olu ka base militaire dɔ yɛrɛ ma ale n'u ka pankurusoba yɛrɛ ma walasa lakanabaliyaba yɛrɛ bɛ se ka sabati olu ka jamana kɔnɔ. Halisa an bɛ to Niger jamana ɲɛmaa le général Abdraman Tchani ale ka kunnafoni yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2026 min ye Niger jamana ɲɛmaa ko ale yɛrɛ taara Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie faaba yɛrɛ la ni o ye Alger ye. Le général Abdraman Tchani ale ka nin taama yɛrɛ kɔnɔna na a taara nin taama yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa a ka se ka taa baaraɲɔgɔnya yɛrɛ de kɛ ani Algérie jamana autorités yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa Niger ale ni Algérie jamana cɛ jɛw yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na ani u ka se ka taa kuma projet ba dɔw yɛrɛ kan projet dɔw minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kuran ko fo ka taa se projet wɛrɛw yɛrɛ ma ni nafaba bɛ olu yɛrɛ la. An b'aw hakili lajigin k'a fɔ ko général Abdraman Tchani ale bɛ taa nin taama yɛrɛ la Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ fɛn min yɛrɛ Algérie jamana yɛrɛ ale ni Sahel jamana dɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu cɛ jɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta fɛn min yɛrɛ ye ninnu ka nin visite yɛrɛ kɔni o kɔni ma o bali. Général Abdraman Tchani ale bɛ taa nin taama yɛrɛ la Algérie jamana kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la min yɛrɛ a ka jamana ministre ba dɔw yɛrɛ olu bɛɛ farila kan ni ka taa nin taama yɛrɛ kɛ ministre minnu yɛrɛ tugura ko ni ka taa nin taama ninnu yɛrɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka jamana ministre de défense ministre des affaires étrangères u ka pétrole ministre u ka kuranko ministre fo ka taa se u ka siraban dilanni ministre yɛrɛ fana ma ninnu bɛɛ de farila ɲɔgɔn kan walasa ka taga u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ bila a ka nin taama ninnu yɛrɛ senfɛ wa u ka nin taama kun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de walasa u ka se ka taa kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ Niger ale ni Algérie politique ko yɛrɛ de kan ani u ka baara kɛ projet caman yɛrɛ fana kan u ka jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko février kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 ni o bɛna alamisadon yɛrɛ de ma min yɛrɛ ye Algérie jamana ɲɛmaa ye Abdelmadjid Tebboune ale kun y'a ordonné ko min yɛrɛ u ka jamana ambassadeur min sigilen bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko k'a teliya joona joona ni ka segin ka taa Niger jamana kɔnɔ o tɛmɛnen ni tile dama dama yɛrɛ min yɛrɛ fana ye Niger jamana ka ambassade min sigilen bɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale fana y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ Algérie jamana kɔnɔ. Nin wale in b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmaba yɛrɛ bɛ fɛ ka don fɛn min yɛrɛ Algérie ale ni Niger jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kalo dama dama gɛlɛyaw yɛrɛ kɔfɛ wa a b'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka relation yɛrɛ fana sinsin kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ kun bɛ ni jamana fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la Algérie ale bɛ ka nin kɛ walasa a bɛ se ka teriya yɛrɛ sɔrɔ ani Saheliya jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ tuguni ko Algérie ale bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ ani Burkina Faso jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni olu yɛrɛ fana ye Niger kɛrɛfɛ jamana ye Niger jɛɲɔgɔn jamanaw fana ye Algérie y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ni Burkina Faso jamanaw ka baara kɛ fɛn minnu yɛrɛ kan olu bɛ tali kɛ fɛn min yɛrɛ ye u ka jamana min kow yɛrɛ kan kuranko fo ka taa se pétrole ale ni gaziw yɛrɛ fana kan u ka nin projet ba in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labɛnna réunion d'experts dɔ yɛrɛ senfɛ min yɛrɛ kɛra Ouagadougou ni o ye Burkina Faso faaba yɛrɛ ye général Abdraman Tchani ale ni Algérie jamana ɲɛmaa ka ni ɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ senfɛ u kumana fɛn caman yɛrɛ kan wa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na u da taara se u ka jamana minu autorisation lakaraniko yɛrɛ kan fo ka taa se u ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo olu bayɛlɛma cogo kan ani feere cogo yɛrɛ ka jamana wɛrɛw kɔnɔna na u y'a yɛrɛ fana k'u bɛna to ka u ka kunnafoniyaw yɛrɛ fana tila u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka min baara kɛcogo yɛrɛ kan ni min yɛrɛ u ka jamana fan minnu yɛrɛ la k'u bɛna u kunnafoniya ninnu fana tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye wari min yɛrɛ fana sɔrɔ u ka dugu jukɔrɔ nafolo minnu yɛrɛ la u b'o o wari ninnu yɛrɛ fana labara cogo min na u da taara se ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ma u ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na u ka nin ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kun ye walasa u ka se k'u ni jamana wɛrɛw ka jɛɲɔgɔnya tɔw yɛrɛ sinsin ani u ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka o profiter o la cogo min na an b'a hakili lajigin k'a fɔ ko général Abdraman Tchani ale bɛ taa ni visite yɛrɛ kɛ Algérie jamana kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ fɛn min yɛrɛ Mali ale ni Algérie cɛ jɛw yɛrɛ olu ka gɛlɛn kosɛbɛ hakililajigi yɛrɛ la san 2025 avril kalo yɛrɛ la Mali jamana ka drone dɔ yɛrɛ cira Algérie jamana yɛrɛ de fɛ wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ ye Mali ale ni Algérie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o drone ciko yɛrɛ la min ye Mali jamana yɛrɛ olu yɛrɛ taara Algérie jamana yɛrɛ convoqué Cour internationale de la justice yɛrɛ la nka Mali kɛlen ka taa Algérie yɛrɛ convoqué Algérie yɛrɛ y'i ban ka taa i présenté o cour yɛrɛ la septembre kalo tile 25 tɛmɛnen yɛrɛ la Algérie jamana kɛlen k'i ban ka taa i présenté cour yɛrɛ la min yɛrɛ ye Mali jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta
ale y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko Aligérie jamana yɛrɛ y'i ban ka taa i présidente kurun yɛrɛ la ko b'a yira k'a fɔ ko Aligérie nɔ yɛrɛ de bɛ drone ci ko la wa ko nin fana ye daluya jɔnjɔn yɛrɛ min b'a yira k'a fɔ ko Aligérie jamana yɛrɛ de fana bɛ ka dɛmɛ Bamako wale maaw yɛrɛ fɛ walasa u bɛ se k'u ka walejugu yɛrɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ nka min yɛrɛ ye Mali jɛɲɔgɔn jamana fila yɛrɛ ni olu bɛ tali kɛ Burkina ale Niger yɛrɛ kan olu yɛrɛ k'a fɔ ko Aligérie jamana yɛrɛ ye min kɛ ko wale ɲuman tɛ olu ye drone ci yɛrɛ fana condamné nin wale yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ Afrique jamana dɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka kɔlɔlɔ dɔw yɛrɛ bila u ka jɛɲɔgɔnyaba dɔw yɛrɛ la u bɛ jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sahel jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka politiki ko yɛrɛ la wa kɛlɛ yɛrɛ bɛ u ka jamana dɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Mali ale ni Aligérie fo ka taa se Niger yɛrɛ ma wa fɛn min yɛrɛ fana ye gɛlɛya ye o bɛ nin jamana ninnu yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu yɛrɛ yira la k'a fɔ ko voisins yɛrɛ de don i n'a fɔ Aligérie Niger Mali ko Niger jamana ɲɛmaa le général Abdramane Tchani ko a ka nin visite yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de bɛ sɔrɔ visite yɛrɛ la sabula k'a ka nin taama yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ye walasa ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ u ni Aligérie jamana cɛ gɛlɛyaw yɛrɛ la ani k'u cɛ jɛɲɔgɔnya tɔ yɛrɛ sinsin hali n'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ bɛ Sahel jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Aligérie ale bɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa a bɛ se ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ ani Sahel jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale dɔw yɛrɛ bɛ ka kɛ Afrique jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ yira la k'a fɔ ko wale jugu yɛrɛ don sabula o bɛ ka na an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na an ka denmisɛnninw yɛrɛ ta ni ka taa ni olu yɛrɛ farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ka taa olu bila kɛlɛw yɛrɛ la k'a sɔrɔ u t'a kalama k'a fɔ k'u bɛ ka taa kɛlɛ yɛrɛ la o ko hukumu yɛrɛ la min ye Nigéria autorité maaw yɛrɛ olu bɔra ni ka alerte yɛrɛ kɛ o ko in na u y'a yira k'a fɔ ko réseau ba dɔw yɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na an ka Afrique jamanaw kɔnɔna na ni ka na Afrique denmisɛnninw yɛrɛ kun mayɛlɛma ni baaraw sɔrɔli yɛrɛ farajɛla jamanaw yɛrɛ kan walima u b'a yira dɔw yɛrɛ la k'u bɛ taa ni olu yɛrɛ farajɛla jamanaw yɛrɛ la ka t'u don kalanw yɛrɛ la nka ko n'u y'u kun mayɛlɛma wagati min yɛrɛ la n'u ye denmisɛnnin ninnu yɛrɛ minɛ ni ka taa n'u ye farajɛla jamanaw yɛrɛ la k'u bɛ taa ni olu yɛrɛ ye kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ de la walasa u bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ farajɛw yɛrɛ nɔ na wa jamana min yɛrɛ yirala nin ko in yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ taa ni u ye o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine jamana yɛrɛ de kan gouvernement maaw bɔra ni ka alerte yɛrɛ kɛ kari tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2026 min na u y'a yira k'a fɔ k'olu jɔrɔlenba yɛrɛ de don nin ko in na sabula u y'a yira k'a fɔ ko Nigéria jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de minɛna nin ko in yɛrɛ la ni ka taa n'u ye kɔkan jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ka taa u bila kɛlɛw yɛrɛ la k'u ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka recrutement kɛ nkalon yɛrɛ de kɔnɔna na sabula u b'u hakili yɛrɛ de yɛlɛma k'a fɔ k'u bɛ taa baara de d'u ma walima u bɛ t'u dɔ kalan yɛrɛ la k'a sɔrɔ ko ninnu si de tɛ tiɲɛ ye Nigéria autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu jɔrɔlenba yɛrɛ don sabula ko nin ko in ye faratiba yɛrɛ de k'a bɛ se k'u ka denmisɛnninw yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bila farati la wa fana k'u bɛ se ka problème ba yɛrɛ de sɔrɔ u ni justice yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu yɛrɛ kɛ u bɛ kɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ u tɛ jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ ye Nigéria jamana ministère des affaires étrangères maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'u ye document dɔw yɛrɛ sɔrɔ ani rapport dɔw yɛrɛ sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko Nigéria jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de minɛna nin ko in na ni ka taa n'u ye kɔkan jamanaw kɔnɔna na k'u y'u caman yɛrɛ fana minɛ sabula u ye layidu yɛrɛ de ta u ye k'a fɔ ko n'u taara n'u ye o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ na baara d'u ma u y'a yira dɔw yɛrɛ fana la k'a fɔ k'u bɛna olu don kalan na dɔw yɛrɛ t'a yira olu la k'u bɛna formation de di olu ma ko ni wagati min yɛrɛ la ni denmisɛnnin ninnu yɛrɛ sɔnna u bɛ taa ni olu yɛrɛ o ko kan jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa u bila kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ de la wa fana k'u b'u diyagoya yɛrɛ de k'u tɛgɛnɛw yɛrɛ bila sɛbɛn dɔ yɛrɛ la o sɛbɛn yɛrɛ bɛ tali kɛ contrat militaire yɛrɛ de kan o contrat militaire yɛrɛ sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ kɛ kan wɛrɛ yɛrɛ de la k'u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ kan wɛrɛ la walasa minnu yɛrɛ bɛ n'u tɛgɛnɛw yɛrɛ bila o sɛbɛn yɛrɛ la u kana se ka faamuyali cogo fosi yɛrɛ de sɔrɔ a la wagati min yɛrɛ la n'u y'u tɛgɛ yɛrɛ bila o sɛbɛn yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ de sɔnna k'a fɔ k'u bɛ taa kɛlɛ yɛrɛ kɛ o jamana ninnu kɔnɔ wa u b'u tɛgɛnɛw yɛrɛ bila nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'a sɔrɔ avocat yɛrɛ t'u bolo wa wagati min yɛrɛ fana la u bɛ se o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u b'u ka bugunatigɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen minɛ u la wa n'u bɛ nin taama ninnu yɛrɛ fana kɛ ko intermédiaire dɔw yɛrɛ de bɛ yen nɔ minnu b'u dɛmɛ u ka nin taama ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u b'u ka taama ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ni visa touristique yɛrɛ de k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka taa bɔ o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na walasa maa si yɛrɛ kana bɔ a kalama k'a fɔ k'u bɛ nin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ de la Nigéria jamana autorité maaw bɛ bɔ ka nin alerte kɛ wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ cakɛda maa dɔw yɛrɛ ni o cakɛda bɛ wele ko impact olu yɛrɛ fana kun delila ka rapport dɔ yɛrɛ fana
cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan rapɔri min yɛrɛ kɔnɔna na nin cakɛda maa ninnu y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Afrique jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de bɛ ka taa farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa kɛlɛ yɛrɛ kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka taa kɛlɛ kɛ o organisation maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2023 ko Afrique jamana kɔnɔden 1417 yɛrɛ de taara farajɛla jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ye ninnu bɛɛ lajɛlen tɔrɔnpɛ yɛrɛ de ni ka taa n'u ye nin jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka t'u bila kɛlɛ yɛrɛ de la wa maa minnu yɛrɛ fana bɛ u recruter ni ka taa n'u ye nin jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ bɛ a yira u la k'a fɔ k'u bɛna saraba yɛrɛ de d'u ma u ka baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u bɛna taga jamana min yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna o jamana ninnu ka bugunatigɛ sɛbɛn yɛrɛ de d'u ma wali min b'a yira k'a fɔ k'u ye o jamana kɔnɔden dɔ ye k'u ka o layidu ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ k'u bɛ nin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ta ni ka taa u bila terrain yɛrɛ de kan walasa u bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Afrique jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de bɔnɛ o ni na ni jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ kɛlɛw ye Niger autorité maaw yɛrɛ avertissement yɛrɛ kan u y'a yira k'a fɔ k'u kana jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ minɛ ka taa bila jamana wɛrɛ ka kɛlɛ yɛrɛ la k'o ye sariya sɔsɔ yɛrɛ de ye ko Niger sariyaw yɛrɛ kɔnɔna na k'a tɛ bɛn fiyewu ko nin sugu yɛrɛ ka kɛ wa ko diɲɛ jamana sariyaba dɔw yɛrɛ fana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ fana tɛ jɛn ni nin ko sugu yɛrɛ fana ye Niger autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u ni jamana dɔw yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u bɛ se ka u tɛgɛ da ni réseau ba mɔgɔ ninnu yɛrɛ kan minnu bɛ ka kɛ sababu ye ni ka taa Afrique jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni kɔkan jamana ninnu kɔnɔna na wa k'u bɛ n'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɛ walasa u bɛ se k'u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kunnafoniya nin faratiba ninnu yɛrɛ la min yɛrɛ u ka ambassade yɛrɛ u b'a ɲini olu yɛrɛ fana fɛ k'u janto u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la kosɛbɛ wa u k'u bali ka taa nin fɛn sugu ninnu yɛrɛ fana la ko Niger jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ fana bɛ kɔkan jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u b'a ɲini ambassade ninnu yɛrɛ fɛ u k'u conseiller kosɛbɛ nin ko ninnu faratiw yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana citoyen fɛn fɛn min yɛrɛ bɛ taa k'a fɔ k'i bɛ taa kɛlɛ kɛ kɔkan jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'i bɛ ka taa i ni yɛrɛ de di o kɛlɛ ninnu yɛrɛ la sabula i fanga tɛna se k'a kɛ wa u ye wele yɛrɛ bila u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'a fɔ k'u k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ ni offre sugu ninnu yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan ni yɔrɔ la an yɛrɛ bɛ wele bila Afrique jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔdenw minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ ani kɔkan jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u fana k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin ko in yɛrɛ confirmer k'a yira k'a fɔ ko réseau ba dɔ maaw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ ka na an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'a dɔn k'an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ mago bɛ kalan ani baaraw yɛrɛ la ni ka na u profiter o la ka taa ni o jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ kɔkan jamana dɔw yɛrɛ la ni ka taa u bila kɛlɛw yɛrɛ la wale min bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka Afrique jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de faga kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw an kɔni b'a ɲini an ka jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ nin offre sugu ninnu yɛrɛ la sabula kuma caman a caman yɛrɛ tɛ tiɲɛ nin offre sugu ninnu caman yɛrɛ bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan wa offre ninnu yɛrɛ ko faratimaba yɛrɛ de an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ an k'an janto an yɛrɛ la sibiri tɛmɛnen février kalo tile 14 san 2026 États-Unis jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama ale bɔra ni k'a ka dusukasi a n'a ka dimi yɛrɛ yira k'a sababu yɛrɛ kɛ sisan homme politique maaw ka kuma kɛcogo yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko politique yɛrɛ kɔni ko seere fosi t'a kɔnɔna na wa fana ko politique baarakɛlaw yɛrɛ ko kuma caman u bɛ ka wale jugu kumakan jugu ni jugu yɛrɛ de ta ne k'a ɲɛsin maaw ma k'a sɔrɔ ko dun man ka kɛ politique yɛrɛ kɔnɔna na Barack Obama ale bɛ bɔ ni k'a ka dimi ni a ka dusukasi yɛrɛ yira wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale bɔra ni ka jakumata dɔw yɛrɛ cari a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan jakumata minnu yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ ka siya wuluma yɛrɛ de kɛ o jakumata ninnu yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye États-Unis jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama Donald Trump y'o yira i n'a fɔ k'o ye bagan yɛrɛ de ye o de kosɔn Barack Obama ale bɔra ni k'a ka dimi a n'a ka dusukasi yɛrɛ yira o y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ ye politique yɛrɛ ko baara ɲɛnama fosi tɛ ka kɛ politique ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko politique ko yɛrɛ kɔni kɛra sisan nɛnikɛyɔrɔ walejugukɛyɔrɔ ani dalakɔrɔbɔlikɛyɔrɔ yɛrɛ de ye Barack Obama y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump y'a ka ni jakumata yɛrɛ cari a ka bɔlɔlɔsira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ de kan ni a bɛ wele ko trêve sociale ko nka ko waati min yɛrɛ la a ye jakumata yɛrɛ cari ko kɔfɛ k'a ye video yɛrɛ fana supprimer ka bɔ a ka bɔlɔlɔsira yɛrɛ kan Barack Obama y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump a ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ ni Amérique jamana kɔnɔden caman yɛrɛ jɔrɔ la dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ tɛmɛna a dan kan kosɛbɛ wa a kɛra dabalibankoba yɛrɛ de maa dɔw yɛrɛ fana bolo Barack Obama ale bɔra ni k'a ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ podcast du commentaire politique yɛrɛ de kan Brian Tyler Cohen a ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ a m'i
k'i da don video in yɛrɛ kɔni ko la ni ka ɲɛfɔli k'a la wa fana a ma Donald Trump yɛrɛ fana t'a tɔgɔma k'a fɔ ko ale yɛrɛ de ye nin cari bɔlɔlɔsira ninnu yɛrɛ kan. Barack Obama y'a yira k'a fɔ ko nin walejugu yɛrɛ bɛ u ka jamana kɔnɔdenw ka attention yɛrɛ de attirer ko nka ko waati kelen yɛrɛ fana la k'a bɛ na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de sabula maa caman yɛrɛ bɛ ɲina i ka baaraw yɛrɛ kɔ ni k'a kɛ o jakumata ninnu yɛrɛ filɛlen ka ɲina u ka problème bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔ k'u ɲɛsin o yɛrɛ dɔrɔn ma. Barack Obama y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko politique ko yɛrɛ la ko maloya fosi yɛrɛ t'a la sabula ko politique kɛ tɔn maaw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka taa mɔgɔ dɔgɔya mɔgɔ nɛni ale ni mɔgɔ lajaba yɛrɛ de kɛ u ka ɲɔgɔnyaw yɛrɛ la. A yira k'a fɔ ko fɔlɔ la ko politique maa dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ maloya yɛrɛ ka comportement jugu dɔw yɛrɛ kɛ ko nka k'o tɛ sisan mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye ko sabula ko sisan politique kɛ tɔn maaw yɛrɛ ko maloya fosi yɛrɛ de t'u la k'ali n'a sɔrɔ u bɛ ka wale min yɛrɛ kɛ ko tɛ wale ɲuman ko bɛɛ n'a ta u bɛ continuer ne ka o wale yɛrɛ kɛ hali n'a sɔrɔ ni maloya ko yɛrɛ de don ko fɔlɔ la ko ni maa min yɛrɛ kun sugandira ne k'o kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ko kun b'i janto a ka kuma fɔta ni a ka kɛwalew yɛrɛ de la ko nka k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tunna sabula ko sisan ɲɛmaaw yɛrɛ de bɛ ka kojugu yɛrɛ kɛ ka kuma jugu yɛrɛ fɔ k'a ɲɛsin o duguma mɔgɔw yɛrɛ ma walima k'a ɲɛsin mɔgɔba dɔw yɛrɛ ma kabini jakumata in yɛrɛ carila bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan a supprimer yɛrɛ kɔfɛ ko parti politique maaw yɛrɛ dɔw ye nin ko in yɛrɛ critiquer parti démocratique maa dɔw yɛrɛ fana ye wale in yɛrɛ critiquer k'a yira k'a fɔ ko nin tɛ wale ɲuman ye wa fana ko maa yɛrɛ kɔni man ka bɔ ne ka maa dɔ yɛrɛ kɔni nin cogo suguya yɛrɛ la États-Unis Maison Blanche maaw y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ma nin jakumata yɛrɛ cari a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan ko nka ko a ka équipe maa dɔw yɛrɛ de y'a cari o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ ko ale y'a yira k'a fɔ ko a ye ja in daminɛ dɔrɔn de la ko a ma se k'a laban yɛrɛ kɔni lajɛ sabula ko ja in yɛrɛ supprimera ka bɔ bɔlɔlɔsiraw kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Donald Trump ale yɛrɛ kɔni tɛ Barack Obama fɛ k'a sɔrɔ Barack Obama yɛrɛ kɔni de fɛlen don kosɛbɛ États-Unis jamana kɔnɔden caman yɛrɛ fɛ wa kuma caman Donald Trump ale bɛ Barack Obama yɛrɛ attaquer nin cogo sugu ninnu yɛrɛ la bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan wa ko kuma caman yɛrɛ fana bɛ Barack Obama yɛrɛ fana wele a tɔgɔ dafalen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni o de ye Barack Hussein Obama yɛrɛ ye wa ko ni a b'o yɛrɛ kɛ a b'i sinsin kosɛbɛ Barack Obama tɔgɔ filanan yɛrɛ de kan ni o de ye Hussein yɛrɛ ye a b'i sinsin o tɔgɔ filanan yɛrɛ kan walasa ka miirina jugu de bila États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔdenw yɛrɛ hakili la sabula kuma caman min yɛrɛ Donald Trump ye ale bɛ fɛ ka yira États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko Barack Obama yɛrɛ tɛ États-Unis jamana kɔnɔden dɔ ye ko Américain yɛrɛ tɛ o de kosɔn ale yɛrɛ bɛ to k'i sinsin a tɔgɔ filanan yɛrɛ kan wa ko tɛmɛnenw yɛrɛ fana la Donald Trump yɛrɛ ye maa dɔw yɛrɛ dɛmɛ walasa o bɛ se ka kuma jugu nkalon jugu yɛrɛ ta ni k'a da Barack Obama yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko Barack Obama yɛrɛ tɛ Américain yɛrɛ ye ko nka ko a bɛ k'i yɛrɛ yira k'a fɔ ko Amérique jamana kɔnɔden de don k'a sɔrɔ k'o tɛ Barack Obama ni ale yɛrɛ de kun ye États-Unis jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ yɛrɛ ni a fɛlen don kosɛbɛ États-Unis jamana kɔnɔdenw fɛ hali sisan k'a sɔrɔ a tɛ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ la ale yɛrɛ kɔni bɔra ne k'a ka dusukasi n'a ka dimi yɛrɛ yira k'a sababu yɛrɛ kɛ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka jakumata dɔw yɛrɛ carili yɛrɛ kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan jakumata minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni u bɛ ka Barack Obama yɛrɛ de attaquer k'a yira k'a fɔ ko Barack Obama yɛrɛ ye baga ye wale min yɛrɛ kɔni ma diya Barack Obama yɛrɛ ye o de kosɔn a bɔra ne ka nin déclaration yɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko politique ko yɛrɛ kɔni kɛra kulonkɛkɛyɔrɔ yɛrɛ de sabula ko sisan politique kɛyɔrɔ yɛrɛ de la k'u bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka taa maa dɔw yɛrɛ kɔni dɔgɔya walima ka kuma jugu ka nkalon jugu yɛrɛ ta ni k'a da maa dɔw yɛrɛ la ko k'a sɔrɔ ko fɔlɔ la politique yɛrɛ kɔnɔna na k'o si kun t'a kɔnɔna na wa ko fɔlɔ la politique mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ maloya kosɛbɛ ko nka k'o tɛ sisan politique mɔgɔw yɛrɛ Barack Obama ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a dusu kasilen don wa fana k'a dimina kosɛbɛ Donald Trump ka nin jakumata ninnu yɛrɛ carilen kɔfɛ ne de bɛ dansigi an ka bi ko ka kibaru kan man kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma